Mamar Flebo anga folibe awe auka au bismillah auka don kibaru kenekan Cheikh Soufi Bilal Diallo ale communauté musulmane de Soufi du Mali oluka nyema baye ambe 2000 kabini janvier kalo kle mugan ani do samba fla 100 ani wolon fla atagamana ay kilomètre chaman da tagama wala sakata la selike noye wajulu Etienne Tshisekedi ale Congo opposant no Snaton Maye ambe 2000 bi atena ka shiben sambi shege ani enanima dulanchi nasira fe Egypte ikadon ka fo ambe 2000 bi Gabon 2017 no ye kanye a jonjon no ye final Egypte qualifiera kata akenekan niye abakruba ye amba wala aye soni Cheikh Soufi Bilal Diallo ni ale communauté musulmane de Soufi du Mali uluka nyemaye aye tagama a boloda kabini janvier kalo kle mugan ani duru samba fla 100 ani wolon fla tagama mi aya damne ni Abidjan ndugu koloy tama indamnera arabado ka ben janvier kalo kle muga ani duru ma anga panguru jigingene sanfɛ ni ankoma aéroport international Modibo Keita Bamako Senu Adam nera nege kanyata ani wolonvla otemeni ni sanga bisaba ye a jigina Côte d'Ivoire oluka jamana sanfɛ wakati mina sera Côte d'Ivoire o dugujɛ ni dinɛ ɲɛma no ye sufu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛma ye El Hadji Cheikh Soufi Bilal Diallo a bisimilara Mali ka lasigiden mun bɛ yen jamana kɔnɔ ni ale tɔgɔ ko Ousmane Ag Irissa o fana bɔlen kɔfɛ maliden minnu bɛ tunga la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ olu ka tɔn ɲɛma ale ye ni dinɛ ɲɛma in bisimila no ye El Hadji Cheikh Soufi Bilal Diallo ye u ye duwawu don kɛ ka seliw fana kɛ ka Ala wele o dugujɛ an ka nin dinɛ ɲɛmaba in a taara a terikɛ o ka musokɔrɔba ka fatuli u ka janaja kɛnɛ kan n'o ye Ajaratu Ouattara ye Ajaratu Ouattara ale ka kalifa minɛ a la a denkɛ Salifu Traoré o de El Hadji Cheikh Soufi Bilal Diallo teri ye wagati min na i b'a ye k'a fɔ u kelen ka janajaw kɛ El Hadji Cheikh Soufi Bilal Diallo a y'i da se fɛn caman ma Ala ɲɛsiranya a y'o ɲɛfɔ maaw ye maaw kan k'u cɛsiri dinɛ faamu u k'o ɲini k'o dɔn El Hadji Cheikh Soufi Bilal Diallo a ye taama kɛ sibirido ka bɛn fɔ janvier kalo tile 30 ma a taara bɔ a terikɛ o ka musokɔrɔba ye n'o honorable Sidiki Konate ale ma olu ka wasaden de wagati min na o tɛmɛnen kɔfɛ El Hadji Cheikh Soufi Bilal Diallo a nana duwawudonw kɛ bɛɛ lajɛlen ye seliw tɛmɛnen kɔfɛ karido janvier kalo tile 29 El Hadji Cheikh Soufi Bilal Diallo a ye wele bila jama ma u ye laseliw dɔ kɛ a jara maaw ye kosɛbɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ sufi kalanden minnu fana bɛ Gabon olu nana ɲini El Hadji Cheikh Soufi Bilal Diallo fɛ a ka taa olu ka jamana kɔnɔ a sera yen tɛnɛndo janvier kalo tile 30 san 2017 Gabon jamana kɔnɔ a bisimilara silamɛ jama de fɛ minnu bɔra ka taa a kunbɛn an ka nin dinɛ ɲɛmaba in a ye wele bila i b'a ye k'a fɔ maaw ma kɛrɛnkɛrɛn n'o ye silamɛdenw ye an bɛ se ka silamɛya faamu cogo min na sufiya taabolo fana a ye ɲɛfɔliba kɛ o la o fana bɔlen kɔfɛ jama de taara ka taa bɔ a ye a sigiyɔrɔ yɛrɛ la Gabon jamana kɔnɔ sufi musow ka taa se jɛkulu minnu sigilen don bɛn okumu kɔnɔna la olu ka lasigidenw olu bɛɛ lajɛlen taara bɔ El Hadji Cheikh Soufi Bilal Diallo ye ka taa se politikimaaw caman ma ani maa minnu bɛ n'olu y'a cɔmɛ ni olu tuma deli k'a ye olu bɛɛ taara ka t'u ɲɛ da a kan kunun yɛrɛ El Hadji Cheikh Soufi Bilal Diallo kɛra i b'a ye k'a fɔ Mali ka lasigiden o ye wele bila a ma a taara bɔ o ye o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan i b'a ye k'a fɔ dugu caman de bɛ jamana caman de bɛ minnu kɛlen don ka wele bila a ma a ka taa bɔ olu ye cogo min na don n'a nataw la n'a sera yɔrɔ min na an n'o fana fɔ an ka jamana n'o ye Mali ye u ye lajɛ belebele kɛ kunungo lajɛ min bɛ Afrique n'o ye u ye lajɛ belebele kɛ lajɛ min bɛ Afrique de l'Ouest kan o lajɛ kɔnɔna i k'a dɔn k'a fɔ baara mun kan ka sigi 5 kan a dabɔra o de kama kabini kunungo a lajɛ a bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ n'o ye kɛrɛnkɛrɛnna Bamako faaba kɔnɔ walasa an ka jamanaw bɛ se ka yakubaya cogoya min na min ye sanni feere siraw ani i ka dɔn kuraw labaarali la nin ye lajɛrɛ min kɛra diɲɛ mɔgɔbatigiw ani diɲɛ kodɔnbagabaw an ka jamana in kɔnɔna na kunu bi ani sini o lajɛrɛ in a sigira farafina jɛkulu tɔnba olu ka cidenw fɛ Union européenne olu ka dɛmɛ kɔnɔna na dɛmɛ min kundama taara miliyari 5 ani miliyɔn 200 ɲɔgɔnna hakɛ la
an ka CFA wari la UEMOA ONU ani ka fara Fédération des Chambres de Commerce kan et d'Industrie farafina kilebi yanfan jamana na ani ka fara u ka baaradabaw minnu bɛ farafina kilebi yanfan kɔnɔna na minnu bolo dilen bɛ ɲɔgɔn ma nin baara in kɔnɔna na ani ka fara farafina sariya senbaw jɛkulu Afrimtet, Afrak ani Arso olu farala ɲɔgɔn kan nin baara in na walasa k'u bolo di ɲɔgɔn ma nin baara in ka taa ɲɛ na nka nin lajɛra in na Mali fanga ale nɔ labilala ni a ka minisiri min ɲɛsinnen don magobatigiw ka baaraw taɲɛ ni ale tɔgɔ ye ko Mohamed Ali Ibrahim. Etienne Tshisekedi ale ye sina maa ye RDC kaw fɛ a tɛna ka si to san 84 na kunungo. Kongokaw u bɛ ka kasi u bɛ maa min wele ko Sphinx ale ka tanyani na a tanyana ka si to san 84 na a ye wuli ka jɔ boloda i b'a ye k'a fɔ ka taa fanga sina maaw fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnla a ye Kabila fa fo ka taa se den ma a tun bɛ olu juguya la a tun tɛ olu ka fanga fɛ fiyewu a tanyana kunu Bruxelles olu ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ Etienne Tshisekedi wa mulumba an kama ale de ma a bangena ka bɛn décembre kalo tile 14 ma san 1932 waati a kɛra dugu min na Kananga ale bɛ mara mun Kasai ale bɛ u ka jamana camancɛ yanfan fɛ o y'a sɔrɔ a bɛ wele ko Congo Belge ale de kɛra lɔkɔliden fɔlɔ ye mun ye doctorat sɛbɛnw sɔrɔ sariya kalan na ko droit Tshisekedi a donna politiki la san 1960 wagati a kɛra ministre siɲɛ caman san 1980 a bɔra Mobutu nɔfɛ a taara a yɛrɛ ka parti sigi n'o tɔgɔ ko Union pour la démocratie et le progrès social UDPS o kɛra ka bɛn san 1982 ma san 5 tɛmɛnen kɔfɛ wagati min na n'o ye Laurent Kabila o nana fanga la a y'a yira k'a fɔ o ka fanga taabolo man d'a ye a farila fanga sina maaw kan o fana bɔlen kɔfɛ Laurent Kabila o denkɛ n'o Joseph Kabila ye o nalen fanga la san 2000 wagati a taara fanga sina maaw fan fɛ san 2006 wagati Etienne Tshisekedi jaabi mun nana sɔrɔ jamana ɲɛma kalafili la a y'a yira k'a fɔ ale ma jɛn ni jaabiw ye a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ o jamana ɲɛma kalafili la ko ale de kɛra jamana ɲɛma ye a ma ɲɛ mun kɔ u ka maaw kumara u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ka bɛn tɛmɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi a ka tanyani mun kɛra maaw bɛ ka k'u yɛrɛ ɲininka fanga sina maaw ka siniɲɛsigi bɛna kɛ jumɛn ye Kongo jamana kɔnɔ. Ni an taara Faransi François Fillon kunungo u ka parti u ka jɛkulu n'o ye parti républicain Faransi kaw fɛ u ye lajɛ belebele kɛ lajɛ min kɔni bɛ boli fɛn min ye kuma mun bɛ ka taa ka ɲɛsin u ka candidat ma n'o ye François Fillon ye. A ko k'a dalen bɛ a yɛrɛ la François Fillon a y'a yira k'a fɔ ale tɛ segin kɔ hali n'a sɔrɔ ko kuraw bɔra a ka ko la a ka parti kunu olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu b'a kɔkɔrɔma dondo nka n'i y'a ta ka lajɛ wasadenw fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnla droite fan fɛ a ko kelen do ko olu tila dɔw kɔni ko u k'u labɛn ni François Fillon tɛ u ka taa sira wɛrɛ fɛ nka dɔw fana y'a yira k'a fɔ wa olu tɛ taa o sira kan u kelen do k'u ɲɛ minnu bɔ k'a ɲɛsin maa ma n'o ye Alain Juppé ye ale fana y'a yira k'a fɔ u ka hakilina filanan ye ale kɔni tɛ taa o sira kan o fana bɔlen kɔfɛ fa mun bɛ yen ni an k'a ma ko républicains olu kelen do ka maaw dɔ tɔgɔ fɔ n'a fɔ Barion o fana y'a yira k'a fɔ ale tɛna taa o sira kan jamanadenw kalatalaw ale bɛ taa olu ka sira de kan a yira k'a fɔ bi su in na u bɛna ko kura wɛrɛ fana fɔ a ka ko la tuguni Faransiden n'o ye jabarani ye olu y'a yira k'a fɔ ko ja dɔ b'olu ka bolo kan o ja in kɔnɔna la Pénélope Fillon n'o ye François Fillon muso ye o y'a yira k'a fɔ ko ale furadama ma kɛ François Fillon ka assistance parlementaire ye n'o kunnafoniw dira a bɛ se ka kow bɛɛ lajɛlen nkalontigiya François Fillon dana mun b'a kan o bɛ bɔ a nɔ la. Romanikaw fɛ kunungo u y'u fara ɲɔgɔn kan ka murti boloda murti min y'a to maaw labana ka jigi karew kɔnɔ walasa sɛbɛn min bɛ n'u y'u bolonɔ bila la i k'a dɔn k'a fɔ yuruguyurugu yɛrɛ nasiraw fɛ a bɛ se ka kɛlɛ cogoya min. Nin ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Romanikaw fɛ depuis u ka révolution fɔlɔ kɛra san 1289 jamanadenw de bɔra k'u ka nisɔngoya yira kunun su fɛ dugu caman na fo ka se u ka capitale ma min tɔgɔ Bucarest u murtilen don k'u mun kama k'u ka jamana
jamana ɲɛmɔgɔw ko janfa b'u fɛ mɔgɔ caman ye laɲini kɛ ko ka élection kuraw sigi sen kan nin bolo sɛbɛn kura in min tara ka bɔ ka ministre min ɲɛsilen don justice ma o sɛbɛn in bɛna fɛn mun bɔ sen kan o ye ni maa mun bɛ fanga la n'a ye kojugu kɛ k'a tɛ se ka datugu ministre ko nin sɛbɛn ma ta fɛn wɛrɛ kama fo ka u ka jamana sariya soba min ye cour constitutionnelle ko ka kuma la sabati ambassade caman mun bɛ jamana in kɔnɔ ko nin ko in y'u kamana guwan k'u bɛ laɲini kɛ rumanikaw ka sigi ko walasa démocratie ka se ka sabati ka ɲɛ u ka jamana kɔnɔ. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni dulanci ye dulanci Gabon 2017 n'o ye kan ye o kɛnɛ kan an bɛ don min komi bi maa min taara jɔnjɔn kan n'o ye finale a fɔlɔ donna o ye Egypte ye kunun ko Egypte olu u ye Burkina minɛ ko o dɛsɛ hali n'a y'a sɔrɔ a banna gɛlɛya kɔnɔna na. Burkina Faso bina Egypte ka ni ekipu fɛgɛma in kɔrɔ ni ɲɔgɔn kunbɛn in kɔnɔna la kow kun daminɛna ka ɲa Burkina Faso fan u kɔni nana garizigɛw fara ɲɔgɔn kan nka u ma se ka si bama yɛlɛma ka kɛ celu ye. Burkina Faso kun kɛn bɛ ka daga sigi Egyptienw da la kabini dolanci daminɛw la sanga 8nan Ture fɛ fo ka taa se sanga 25nan ma Banse sanga 40nan Traoré na bɛɛ lajɛlen kun bɛ se ka celu sira sɔrɔ nka a si ma bɛn sababa ma bɛɛ lajɛlen ka dolanw kɔni ta bin fɛn min ye celu kɔlɔsiba El Hadari tɛgɛ kɔnɔ ni ale ye nin kɛnɛ in cɛkɔrɔba ye u seginnen ka bɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Egyptienw ka starba ni o ye Mohamed Salah ye Mohamed Salah ale kɔni nana celu dayɛlɛn ka bɛn sanga 67nan ma min sababu nana bɔ karaba la Mohamed Salah a nana dolan in banamini a n'a numansen a bɛ t'i da fɛn min ye Burkina Faso ka celu kɔnɔna la 1 ani kanangolo o kɔfɛ fɛn min ye sanga 73nan ye Aristide Banse ni étalon ka attaquant bado kɔni bɛna celu sira sɔrɔ ka taa Pharaon juguya la o kɔfɛ kamelen a ka nin celu in sɔrɔli sababu nana bɔ Charles Kabore de la Charles Kabore ale kɔni nana dolan di ni attaquant ba in ma point de penalty yɔrɔ la wa ni attaquant ba in ni o ye Aristide Banse ye ale ma ko gɛlɛya a ye dolan in na sunɔgɔ a disi de sanfɛ ka sɔrɔ ka a bila gazon kan ka tawula la o dolan in de bɛ t'i da celu kɔnɔ ayiwa o kɛra sababu ye Burkina Faso ale bɛna Egypte ka celu ji bɔ 1 ani 1 o kɔfɛ u ye masaran ka sɔ kɛta la ni jamana fila kelen-kelenna bɛɛ u kɔni ma se ka yɛlɛma don ko la wagati min dir'u ma u nana o bɛɛ lajɛlen sisi ni o ye sanga 90 ye farankan ni o ye 3 ye u y'o fɛnɛ sisi u ma se ka yɛlɛma don ko la o kɔfɛ u nana taa sanga 30 o yamaruya dir'u ma u ye masaran ka sɔ kɛta la o kɔnɔna la fo ka sanga 120 sɔrɔ nin si ma se ka yɛlɛma don ko la ayiwa u nana taa goyɛn na u talen kɔfɛ goyɛn na ayiwa i ka dɔn Egypte a daminɛna ale bolo daminɛ kojugu la sabula Egypte ale ka maa fɔlɔ min ye goyɛn tan o ye a jɛ Burkina Faso ale nana a ka goyɛnw don nka fɛn min kɛra Burkina Faso ka fiɲɛ ye u nana u ka goyɛn di u ka kamalen dɔ ma ni u ka celu kɔlɔsiba ye ayiwa El Hadari vétéran don maakɔrɔ don nin kɛnɛ in kan wa a bɛ a kow ɲɛdɔn kosɛbɛ ayiwa dolan in dun Burkina Faso ka goyɛn dira celu kɔlɔsiba ma o ye denmisɛnnin fitinin de ye a ka dɔnta ma bon Coupe d'Afrique des Nations kɛnɛ kan ale kɔni bɛna a ka goyɛn tan ka di cɛkɔrɔba ma ni o ye El Hadari ye ayiwa o nana kɛ sababu ye Burkina Faso u y'o o ko ta a ninkini kan Egypte ale kɔni nana sebaya sɔrɔ ayiwa Burkina Faso kan goyɛn na o kɛra sababu ye Egypte taara Coupe d'Afrique des Nations n'a bɛ ka ɲɛnamaya Gabon jamana kan ka bɛn san 2017 kɔnɔna ma Egypte ale taara o final kɛnɛ kan ha ka ja o jɔnjɔn kɛnɛ kan TV Anwar filɛbaw nin de kɛra aw garisɛgɛ bi dɔn kibaru o kɛnɛ kan an bɛ kan bɛ da aw ye waati wɛrɛ ni Ala ka jɛ an ka foli bɛ TV Anwar filɛbaw ye Kayikaw